Tarata avril kalo tile 11 san 2023, aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni jabarani sanfɛ, aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma, aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Bamakɔ Lafiyabugu Talikɔ ni ale tun ye yɔrɔ basigilenba ye kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔna la, wagati laban in na jateminɛw ye a jira k'a fɔ ko sonyali ani binkanni walew bɛ ka caya o sigida in kɔnɔna la. N'an bɔra yen, an bɛ taa Kulikɔrɔkaw fɛ yen nɔ. Avril kalo tile 9 tɛmɛnen ka sanga ni kari ye, maa binkannikɛla bugunnatigɛbali dɔw ye binkanni wale ta ka ɲɛsin butigi saba ani station kelen ma. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ko binkanni wale in kɛra safo seliw tɛmɛnen kɔfɛ, u ye mugu cikan bɔ walasa ka maaw ja wuli. O kɔnɔna de la, u ye nafolo kasabi caman ta, wari min ni a yɛrɛ ma se ka da dɔn fɔlɔ. Bana min ni a bɛ fɔ ale ma ko rougeole, ale tigilamɔgɔ 8 yera Manantali kɔnɔna la. Ka sanga ni o kunnafoniya in ye, boloci campagne dɔ bɛna sigi sen kan min bɛna tali kɛ denmisɛnnin na ka maa 2500 la, minnu si b'a ta kalo 5 ka taa bila fo san 5 la, ka se ka olu bolo ci k'u tanga ka bɔ bana kofɔlen ma. Kunnafonidila Alassane Sulemani, ale ye Fédération malienne de football membre kɔrɔ dɔ ye, wa ni a delila k'i kan bɔ Fédération malienne de football président sigi la ka tɛmɛ. Ale y'i hakilinaw di Mali sennantolaci taako ɲuman ani a boliko ɲuman kan, ni o kɛra lajɛ senfɛ min labɛnna FEMAFOOT fɛ alamisa tɛmɛlen marisi kalo tile 30. Kunnafonidila Aliou Touré, ni ale promoteur ye, a bɛ fɔ journal min ma ko Le Démocrate, ni animateur radio kun don, ale kun tununna ka tile 4 bɔɲɔgɔnko kɛ ni a kibaruya tun ma dɔn. Kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ko kunun sura a ɲuman seginna ka na a ka so, nka kunnafoni tɔw a ka tununni ko kan ani a ka yeli ko kan, olu ma dɔn fɔlɔ. Nka a kɔni jirala k'a fɔ ko kunun a nana, a bilala Yirimajɔ Wara ka sirafara fan fɛ. Kunnafoni kuncɛ la, an dusu ma kasayali, an b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ an ka jamanakuntigi wolofa la, ni ale tanyana kari tɛmɛlen, ni a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛla kununko Kulikorokaw fɛ yen. An b'a fɔ Ala ka hinɛ kɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen na. Lajɛbagajɛkulu, nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi don kibaru la. Aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman la. Aw k'an bɛn sini, Ala ko yira ne ni aw la.